AES créé ko bɛɛ de tiɲɛ. Kosɛbɛ. Munna Sénégal bɛ OTAN bila u ka ale ni Mali cɛ frontière la kɔlɔsi. A fɔlɔ Papin kɛlɛ mun bɛ anw kan kɛlɛ in fan dɔ ɲɛsinnen bɛ drogue feere de ma. Drogue feere. Drogue feere. Drogue de bɛ bɔ Amérique latine. A bi tɛmɛ Sénégal fɛ ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Mauritanie. A bɛ tɛmɛ Mali fɛ fɛnɛ de la Mauritanie ou bien n'a sera Mauritanie frontière la Algériens b'a minɛ olu bɛ taa ni drogue ye Libye de Libye a bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ Europe. Bon i b'a dɔn terrorisme caman bɛ financer n'o drogue wari de. Zone des 3 frontières Mali, Burkina, Niger drogue feere yɔrɔ ni mɔgɔ feere yɔrɔ de don. Zone des 3 frontières. Zone des 3 frontières. Bon ɲɛ bɛ Murujan kelen mun bɛ Nara fɛ Murujan fɛnɛ ye zone dɔ de drogue tɛmɛ yɔrɔba de don. Bon Mauritaniens bɛ tɔnɔba de sɔrɔ o drogue wari la. Donc trafiquants bɛ tɛmɛ o yɔrɔ de fɛ quoi. Trafiquants bɛ tɛmɛ o fɛ. Il y a beaucoup de responsables des organisations régionales qui sont impliqués dans le trafic des drogues et de la vente des drogues. Mali kɔnɔ. Ko la sous-région. Et comme Mali kɔnɔ dɔrɔn ko la sous-région. Donc c'est pour cela il m'a fait fɔlɔ la olu de kun kan ka na négocier ni terroriste ye ko mɔgɔ ni terroriste tɛ négocier parce que wagati y'a sɔrɔ olu ni terroriste bɛ ka drogue feere ka taa n'a ye fan bɛɛ fɛ. U bɛ business la. Maintenant sisan dankari kɛlen o terroriste la k'an n'u ka négocier. Négociation kun tɛ dɔwɛrɛ c'est pour que drogue in ka se ka tɛmɛ. Pour que business ka continuer. Donc la création de l'AES a mis fin à la vente de drogue. Donc le Sahel du côté du Mali, du Burkina et du Niger, o tɛ kɛ drogue tɛmɛ sira ye tuguni. O tɛ k'o ye. Donc sɔrɔ dɔ de tiɲɛna. Bon ka fara o kan a tɛ minnu bɛ u dɛmɛ terroriste ninnu dɛmɛ k'u financer n'o ye farantina nɔfɛmɔgɔ ye Sahel monopole tɛ olu bolo. Donc Pape an kana bila an kunkolo la ko ni kɛlɛ in na k'an bɛ lafiya quoi. Lafiya tɛ yen. Non parce que f'an ka maliyɛnw préparer de u k'a dɔn ko gɛlɛya kɔfɛ nɔgɔya de bɛ yen. Kosɛbɛ. Ne misali dɔ d'i ma n y'a fɔ n ka kuma dɔ tɛmɛnen na. La transition malienne de 1991 ça a été financé par l'Union européenne pour que k'a jira ko démocratie ye fɛn ɲuman ye. Mais o fɛnɛ kɔnɔna na c'était pour que u ka drogue ka commencer ka tɛmɛ Sahara kɔnɔna na. La transition de 2012 a été financée par l'Union européenne. Au fɛnɛ kɔnɔna na a ye bɛn a ye nin kɛ a bɛɛ kun ye pour que drogue bɛ passer. Kosɛbɛ. Ka Mali ka armée bali an kana minɛn sɔrɔ Faransi kan bali ko minɛn tɛ feere a ma ka jagoya accord signé n'a n'an ka politiciens y'o signé c'était pour que olu ka armée ka kɛ yan et puis u ka sira bila drogue feerela ninnu ye k'an ka yɔrɔ kɛ batɛmɛ sira ye. Mais o bɛɛ kɔnɔna na an kun bɛ jɔnya de fɛnɛ la. Bapin n'i ye kuma fɔ mɔgɔ t'a faamu mais Assimi ye Mali bɔ jɔnya la dɛ. A y'a bɔ. La transition la a ye jamana in bɔ jɔnya de la wa an b'o baara tɔ de kan. Siga t'o la. A ye jamana bɔ jɔnya la. Siga t'o la. Ni maliyɛnw ye faamuyali kɛ bi hali an b'a fɔ ko kuranko gɛlɛya ni fɛn fɛn k'a bɛɛ kun ye dɛmɛ de ye mais budget bɛ ka dɛmɛ d'an ma. Kosɛbɛ. Pape tiɲɛ don gɛlɛya bɛ mɔgɔ kan mais walahi an ka nin gɛlɛya in ku o da kun ka danna k'an sigilen to jamana kunna k'a feere Mali kun tɛ yen dɛ. Tiɲɛ don. Wallahi Mali kun tɛ yen. Donc kuma in bi dabɔ de ka maliyɛn dusukun lamɛn. Kosɛbɛ. Wa Pape tubabuw tɛ fosi ye kana da tubabuw la. Foyi tɛ. Tubabu bilayi tubabuw ka sira fosi tɛ farafin na. O fɛrɛ ka bon dɛ. Mais i b'a dɔn ko tubabuw bɛ siran mɔgɔ minnu ye aw bɛ communication minnu kɛ Bumabel ninnu bɛ communication minnu kɛ ani maliyɛn minnu bɛ ka communication kɛ tubabuw bɛ siran o de ɲɛ. C'est pour cela u b'an yɛrɛ farafin ɲɔgɔn minnu banna an na minnu t'u yɛrɛ dɔn olu ta olu ka dɔ fɔ anw ma. Wallahi Pape hali tubabu den fitininini a tɛ sɔn farafin ka mara. A tɛ sɔn. C'est-à-dire fɔ anw munna b'a dɔn k'a tɛ farafin dɔw de kunkolo la ko anw de fɛnɛ kan ka tubabu mara mɛnɛ. F'an k'o de bila an kunkolo la ko anw de fɛnɛ kan ka tubabu mara. Pape tant ka mun intégrer an kunkolo la an tɛ bouger. Mais an fɛnɛ de kan ka tubabu mara o.
toujours an b'a bila an kɔnɔ ko tɔw de kan ka mara mais tɔwden filɛ nin ye tɔwden fitinin a tɛ sɔn farafin ka ci ma parce que ale bolo a bɛ don a kunkolo la ko farafin ka ni mara n'i tɛ mara to i ka yɔrɔ la kɛ an ka yɔrɔ to yen mais n'i nana an fɛ an b'i mara siga t'o la il faut qu'on sorte du complexe des intellectuels erronés parce que c'est des petites élites politiques soi-disant intellectuels ou des farafinata en otage. En réalité, ce ne sont même pas des intellectuels. C'est des gens qui sont là, qui sont là, qui sont là, donc, avec un tirado de Tamali là, nous va ira qu'à fort, en béma ou mamara, ou tu fais les tamara. Faut les gâter. Ou de là, papa fanga ou des blancs ou là. Kabara Kenny, oui. Au bara de bateau, papa ga jetineke. On fera fumbe fenta. Quand be jati kenai. Quand be norme kenai. A be to ka norme. A be to. On rete recherche ke. Quand tagla. Quand ere ka norme ke. A be o lutai. Yo anta la goshi on. Ay, on de an ere la goshi. On de bana an ere la. Wa an o système kono mo ni wulila, ni fe ka yelema do fene la. Ou ka élite minoritaire mo be obi kele fi dans, c'est une mafia. Quand c'est à ta côté. C'est une mafia. Donc la guerre là, même quand Mali là, c'est une guerre géopolitique et géostratégique. Mali là. Ultimo il fait. Non, bon, ça dit que la fia parce que mon système là, on doit opposer système là. On va voler tout dit. Bien quand c'est bien là. C'est pour cela on ne peut pas faire du nouveau avec de l'ancien. Pour opposer à la réforme là. On doit balo système qui est là. Afara kanga faranga ko beka ko min kala kanga ina ko kanga biga kurake papa malen tala yo sa on fura dama malla on be an afori kanga fara nyon kan an ake ko min kala kanga ina ko min kala kanga ina non abo de fo yin ko kuma de o mais est-ce que nyina be tika ko quoi kono ma ko bentena c'est-à-dire ale be nyina président be nyina mi ko ale ngania kan ale duzukun kan mais est-ce que bébé na fo ale ya amano ma o te kele Papa ni fili kun ne yɛrɛ sɔrɔ ko le kun b'a kɔnɔ malien bɛɛ ye ne n'an bɛɛ ka faso kanu ye kelen an bɛɛ bɛ miiri fɛn kelen na mais bɛɛ tɛ i n'a fɔ bɛɛ dɛ ayi donc président bɛ k'a yɛrɛ sɛgɛn an bɛɛ tɛ fara ɲɔgɔn kan ka tugu a kɔ jama kɔni bɛ tugu a kɔ mais bɛɛ tɛ sɔn parce que ale nana dɔw ka na de bon dɔw kun bɛ balo fɛn dɔ la ale nana ni système min ye o tigɛra o t'o arranger donc papa ko in bɛ min nɔfɛ halisa maliyɛnw ka dusu k'i yɛrɛ bɔ jɔnya la ma nɔgɔ mais an ka bila an kunkolo la k'an yɛrɛ kana kɛ muru ye k'an tan fara parce que mun ka jugu kɛlɛ la e bolo k'e ni min bɛ ɲɔgɔn fɛ o fana bɛ k'e kɛlɛ wallahi o ka jugu dɛ o de ka jugu kɛlɛ la o de bɛ ka an bɛɛ sɛgɛn o tɛ kɔtɔrɔma bɔlen ye wa ne bɛ ka n sama ta e bɛ ka ne kɔtɔrɔma bɔ n ko de bɛ k'an bɛɛ sɛgɛn papɛ e kɔnɔ k'e ni dɔ bɛ kɛlɛ la a bɛ kɔnɔ k'aw bɛɛ ŋaniya kelen k'ale bɛ ko wɛrɛ la mun ni ta tɛ kelen surtout ni maa min bɛ jɛ la e yɛrɛ fa bɛɛ ye kelen nka ale bɛ kɔ la min tɛ kelen mɔgɔ tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ la nka bɛ b'i nagakɔrɔla de la i yɛrɛ kɛrɛfɛ i kɛrɛfɛ mɔgɔ de ye jugu ye wallahi kɛrɛfɛ mɔgɔ ko ko bɛ kɛ mɔgɔ la mɔgɔ wɛrɛ tɛna kɛ o e yɛrɛ kɛrɛfɛ ayi kɔn ne fɔ ma nkalon tɛ ni kuma la dɛ i diɲɛ janfa o janfa ye a bɛɛ bɛ bɔ i yɛrɛ de kɛrɛfɛ i diɲɛ jogo o jogo ye i yɛrɛ kɛrɛfɛla de don ko maa yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔ lajigi ma mɔgɔ ye minnu bɛ nkalon tigɛ i ye k'i coron u bɛ kɛ mɔgɔ ye minnu yɛrɛ b'i pilasi minɛ a bɛ k'e kɔnɔ k'e bɛ ka mun kɛ k'a bɛɛ ye tiɲɛ parce que u tɛ tiɲɛ f'i ye o tɛ tiɲɛ f'i ye alors que ni ala y'i bila k'i ka kɛ maa kɛrɛfɛ fɛn dɔ de don i jija i ka tiɲɛ f'a ɲɛna pour que e yɛrɛ don dɔ la consciencieusement i ka fɛn dɔw fɛn ne dɔ fana i fana bila o place kelen na maa bɛ tiɲɛ f'i ye o de la an b'o gɛlɛya de kɔnɔ donc c'est pour cela n ko a kana an ka kuma nin kan kosɛbɛ maliyɛnw ka nin faamuya kumaw tɛ janya kosɛbɛ ayi mais papin bɛɛ k'a dɔn k'an bɛ taa sira an kana ɲinɛ seli kana an ɲinɛ fête kana an ɲinɛ foyi kana an ɲinɛ restons concentrés tous les jours parce que an bɛ yɔrɔ min na don o don le Mali est en guerre et puis le Mali est menacé c'est pour ça n y'a fɔ n bɛ segin a kan k'a fɔ que le président décrète la mobilisation générale conformément à la constitution. A ka recrutement
de 18 à 55 ans minnu bɛ yɔrɔ min na u ka fɛnw sigi bɛɛ ka t'i tɔgɔ sɛbɛn parce que ni kɛlɛ tɛ Sirasiw ka kɛlɛ dɔrɔn ayi fo duguden bɛɛ de ka don kɛlɛ la minnu bɛ nin drogue ko ninnu na ani minnu bɛ ko wɛrɛ la fo a bɛɛ ka da kɛnɛ kan c'est pour cela lafiya aw bɛ fɛ lafiya min ka kɛ cogo min a ma nɔgɔ tiɲɛ don an ka territoire bɛɛ y'an ta ye mais Papin i tɛ du bɛɛ kɔnɔ dɛ i tɛ du bɛɛ kɔnɔ dɛ i tɛ réalité bɛɛ kalama dɛ ayi mɔgɔ min bɛ ka civil fini don e b'o dɔn cogo di ka bɔ tɔw la n'a marifa ma y'a bolo a ma nɔgɔ o de y'a kɛ an bɛ segin an ka kuma na la forêt de serment mun bɛ centre la u ka tasuma bila a la k'a mɛnɛ ka bɔ yen e ka kungo bɛɛ jeni ka bɔ yen ko kungo b'a jeni fɔ ma u k'a jeni ka n'a ma jeni ne filɛ ka min f'e ɲɛna wari ko kɛlɛ drogue ko kɛlɛ o bɛ ban e ŋan bɔra quinzaine d'environnement na sisan n'an ye kungo jeni est ce que o kan ye non olu tɛ ɲɔgɔn ye sira la o quinzaine de l'environnement o yɛrɛ de b'an ka environnement dilan mais environnement min bɛna mɔgɔw faga ni mɔgɔw sara jɔnni bɛ environnement protéger n'a bɛ ka fagali de kɛ terroristes bɛ ka dogo yen de donc c'est pour cela an ko an bɛ nin kuma ninnu fɔ ka halisa ka jamanadenw hakili lawuli bɛɛ ka bila i kunkolo la ko jamana mago a bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen na kosɛbɛ an k'an cɛsiri halisa an k'an kɔnɔnɔ diya ɲɔgɔn ye an ka kɛ jamana fɛ kuma o kuma bɛ sen na nin bɛɛ ye popapo kumaw ye a bɛɛ y'o ye i b'a dɔn maliyɛn ka erreur ye mun ye a kɔnɔ ni ne fɔnba ko n ko ne bɛ kuma min fɔ olu t'o lamɛn dɛ olu bɛ fɔnba yɛrɛ de la alors que kuma de bɛ fɔ pour que i ka kuma de nafa lamɛn i kan nka fɔnba yɛrɛ to yen n'i ko ko tan a ye fɔnba yɛrɛ kun to yen fɔnba to yen i ka kuma lamɛn kuma min fɔ a n'a bɛ ka waleya mun kɛ baara kɛ n'o fila ye n ko wajibikɛla yɛrɛ bɛ nin fɔ k'i kana ne lajɛ ko ne bɛ min fɔ o lamɛn yaya kuma lamɛn mais i ka tila k'an jogo lajɛ kosɛbɛ o tiɲɛ mais e b'a fɔ dɔrɔn ko a tugu tɔgɔ dɔrɔn kama e bɛ wuli ten dɔrɔn ka i dimi kuma in dun ko si bɛ kuma la n'a fɔbaga ye ma nɔgɔ an bɛ kuma dɔ fɔ bi i salen kɔrɔ kɔ u bɛ n'i ka kuma tiɲɛ d'i ma o b'a sɔrɔ i tɛ yen bon mɔgɔw tɛ kuma ten ko parce que kuma ka d'an ye ayi an bɛ kuma de an ɲɛ bɛ fɛn dɔ de la kuma in ka lafaamuya a ka faamuya maaw ka faamuyali sɔrɔ an bɛ kuma pour que ka tiɲɛ de fɛnɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna a nkalon t'a la koyi voilà donc n bɛ fɛ ka nin de fɔ t'a dɔn n'a y'a sɔrɔ ɲininkali dɔ bɛ aw bolo ou bien ni an b'a a to tan ɲininkali dɔ bɛ dɔ bolo wa Ali bɛ se ka tɛmɛ ouais an b'a fɛ bɛɛ n'i ka kuma ye i b'a dɔn attaque bɛ ka k'i kan donc mɔgɔw bɛ ka kuma caman fɔ ka ɲɛsin nin tile fila nin ma réseau kalayalen don kosɛbɛ réseau bɔlɔlɔ sanfɛlaw bɛɛ sufɛlen don yɔrɔ an yɛrɛ ye appel caman sɔrɔ caman bɛ yen olu ye kanubagaw ye k'u ka ɲininka yɛrɛ yala mun de bɛ yen fo n b'a ɲininka mɔgɔw cɛ a ye taa ci fɛ foyi tɛ nin tɛ kuma nin tɛ kuma nafama ye an ka taa an ka ci fɛ ayiwa an tɛ kuma fosi kan a to an ka jamana ko ɲɛnamaw fɔ sa fɛn min bɛ fɔnba tɔgɔ kan a y'o to yen jamana ka bon ni fɔnba ye an ka taa yala n'i ye député yɔrɔ a ka kan maaw fana kumada ninnu ɲɛ de ye aw fana ye bi aw bɛ yɔrɔ min na ka maaw ka hakɛ ɲini ka se k'a lase u ma yɔrɔ a ka kan aw da ka se ka don fɛn bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ surtout e yɛrɛ kɛnɛya ko ta sira kan ayi sisan ne bɛ fɛ ka mun fɔ il faut que mɔgɔw ka bɔ fili dɔ de kɔnɔ c'est vrai ne bɛ an bɛ CNT kɔnɔ mais yamaruya bɛ CNT maa kelen kelen bolo k'i da don Mali ko bɛɛ la a fɛn bɛɛ parce que sariya o sariya bɛ na CNT maa kelen kelen de bɛ i bolo kɔrɔta k'a fɔ ne sɔnna nin ma ou bien ne ma sɔn nin ma donc n'a ma ɲɛ i ye sariya o sariya ta n'i ko k'i sɔnna ma i kan ka o sariya ɲɛfɔ i kan k'o sariya kɔnɔ kuma fɔ i kan k'o sariya ɲɛdɔn yanni o sariya fɛnɛ ka ta n'i y'a ye e bɛ sɔn e kan ka sɔn de parce que a bɛ nafa ɲɛ jamana de ye n'a tun nafa ɲɛ jamana ye e man k'i bolo bɔ a nɔfɛ o kosɛbɛ donc fili de don ka k'i n'a fɔ ko i n'a fɔ sisan ne bɛ commission santé la i man ka kuma dɔwɛrɛ kan ni santé tɛ o ye fili de ye o fili de i bɛ se ka kuma fɛn bɛɛ kan o de la yamaruya bɛ CNT maa kelen kelen bolo ka question écrite kɛ ministre min ka di ye k'o ɲininka e bɛ nin ministre in baara la ne ye nin ko in ye ne ma nin faamuya dɛ mun de ye nin ye mun de ye nin ye mun de ye nin ye a f'o ma ko question écrite maintenant yamaruya bɛ CNT wasaden bɛɛ fɛnɛ bolo n'i mago bɛ ministre dɔ la k'a wele ka na question orale k'a kun monsieur le ministre an ye nin kuma mɛn ko nin ko bɛ yen a ɲɛfɔ jamanadenw tulo b'e la o tulo bɛ ne la o CNT o 20 de kɛ o 20 k'a bɔ direct la l'ORTM ne yɛrɛ ye 4 k'a la mais 20 de kɛra
o mugan de kɛra ka minisiri jɔ ka ɲininkali ten ko a la heure kelen kɔnɔ miniti ta ye miniti 30 ye wasaden ta ye miniti 30 ye aw bɛ ɲɔgɔn jaabi fa dɔw la ni minisiri yɛrɛ ka temps banna wasaden yɛrɛ bɔ n ye nin temps d'i ma i ɲɛfɔ jamanadenw ɲɛna ayiwa an y'o mugan de kɛ donc n bɛ fɛ dɔrɔn i k'a faamuya k'a fɔ CNT maa o maa a bɛɛ bɛ se ka kuma jamana ko bɛɛ kan a bɛ se ka kuma jamana fɛn bɛɛ kan kuma tɛ a ye sariya o sariya ta n'i bolo kɔrɔ t'a la i kan ka taa ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye an ye nin sariya in ta an y'a ta nin kun na c'est vrai commission min i n'a fɔ sisan commission min bɛ kuma rapport commission saisie au fond an ka kɛ sa ka fɔ ko bon k'an bɛna suguba dayɛlɛ o kuma bɛ taa sara commission mun bɛ commerce et industrie o commission bɛ baara kɛ gafe kan n'a nana ni gafe ye a b'a yira k'a fɔ anw ye ale fɛnɛ bɛ bɛɛ wele ka bɛɛ ɲininka a bɛ mɔgɔw wele fɛn fɛn da bɛ don a kuma na a b'o bɛɛ wele k'o bɛɛ ɲininka n'aw bɛɛ wele k'o bɛɛ ɲininka olu b'u fɛ ta fɔ a b'o don rapport la n'aw don rapport la kuma an bɛna butigi créer o kuma bɛ yen mais butigi sen fɛ an ye maa minnu lamɛn u ko tan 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 o kɔfɛ an fɛnɛ ka laɲini ye nin ka kɛ nin ka kɛ nin ka kɛ nin ka kɛ donc o la n'o fɔra wasadenw ɲɛna aw bɛ sɔrɔ sisan ka bolokɔrɔta kɛ yanni bolokɔrɔta ka ten minisiri fɛnɛ bɛna kuma ni minisiri kumana minisiri ye fɛn mun yira yamara bɛ wasaden bɛɛ bolo ka taa minisiri ɲininka e bɛ fɛ ka nin suguba in dayɛlɛ a nafa ye mun ye n'a dayɛlɛ mun ni mun bɛ kɛ maintenant n'o banna a b'aw bolokɔrɔta n'a ka di mun ye i b'a fɔ i sɔnna i b'a fɔ i sɔnna n'a man di ye i b'a fɔ n t'a la i b'a fɔ i t'a la mais ne kɔni ko k'i sɔnna i kan ka taa ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye n'i ko k'i ma sɔn fɛnɛ i kan k'a ɲɛfɔ mun na kun min na i ma sɔn o de la a ka kan CNT maa bɛɛ bɛɛ kan ka kuma mais mɔgɔ b'an ka kuma jate mun ye anw taara n k'an bɛ taga transition politique sira de fɛ CNT kɔnɔ ayiwa o kuma yɛrɛ la tous ceux qui sont les acteurs politiques non seulement an b'o fɔ mais fɛnɛ an ye layidu dɔ de ta jamanadenw ɲɛna k'an bɛ to o baaraw kɛ donc je crois que an bɛ o la kun ko n bɛ CNT mɔgɔw fo parce que sanjikɔrɔ wɔsi tɛ ka dɔn quoi walahi baara camanba bɛ ka kɛ wa baara caman fɛnɛ kɛra kosɛbɛ mais ni da ma don a la k'a fɔ a ma nɔgɔ a ka gɛlɛn a tɛ ye mɔgɔw k'a dɔn quoi o de la n ko komi ne b'o bɛɛ kalama ne fɛnɛ b'u fo kosɛbɛ ka don n'a nata a bɛna yira mɔgɔw la a ko bɛ bɔ k'a wara jumɛn ni baara jumɛn ni baara jumɛn kɛra wa don n'a nata fɛnɛ inshallah an yɛrɛ bɛna komi an ka chargé de com bɛ yen peut-être u bɛna fɛn caman baara ka jamanadenw kunnafoni ka ko labɔ mais a ka kan n'an bɔra n'aw bɛɛ bɛ institution min kɔnɔ a bɛ ɲɔgɔn fo dɛ ayiwa Famba i n'a fɔ i yɛrɛ ka kuma la i bɔra k'a fɔ ko i taara min ye parti politique tɔgɔ la sabula i ye parti politique dɔ ɲɛmaa de ye nka yala est-ce que olu kɔfɛ o taliw kɔfɛ titre bɛ se ka maa si assemblée la wa ko titre dɔ b'i la est-ce que o bɛ se ka maa si assemblée la wa i n'a fɔ par exemple sisan ne ka kɛ école maître ye école maître titre bɛ ne se wa ou bien ne ka kɛ ayiwa sage-femme dɔ ou bien fɛn dɔ est-ce que o titre bɛ ne la se yan bon Popin mɔgɔw taara CNT la cogo min na titre ko ma fɔ a la titre tɛ ma se CNT la titre ma fɔ a la c'est-à-dire jamanadenw ye charte de ta o charte kɔnɔna na u ko mɔgɔw kana groupe 20 ni mɔgɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ CNT la politique minnu ye politique mɔgɔw ye olu ta tun ye 11 ni ma fili société civile fɛnɛ ta tun bɛ yen M5 ta tun bɛ yen minnu bɔra nord la ni waati dɔrɔn ni mankan yɛrɛ don an n'an balima minnu cɛ olu fɛnɛ ta tun b'a la société traditionnelle mɔgɔ ta i n'a fɔ dugutigilakaw jeunesse ta b'a la il y avait l'ordre de i n'a fɔ fɛngɛ ninnu les syndicats syndicats ka ordre b'a la maintenant ani même patronat mɔgɔw b'a donna la tuguni kɔsa in na maintenant a ka can quoi a ka can u y'a ta fo groupe 20 na mais maa si ma ta ko parce que ko nin titre b'i la ko e taara n'o kun don a tɛ se nin ma o donc ce qui est sûr bɛɛ taara danaya dɔ de kɔnɔ o de kama Papa ne b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko an bilara mission na wa mission moyen fɛnɛ dira an ma
Bon, il reste sur c'est sur la base de la confiance. Et personne n'a le droit de trahir cette confiance. Dana de Darikan, il souventira quand on a Jamana ka bara de ke. O Jamana ka bara kono, abe Jamana ka bara munke, abo nyefo. Jamana est tabole mi, abo nyefo. Abe nyefo ke Jamana de onyana pour que beka seka Jamana ko kuma famia. Donc au joro de dira on m'a fait quand Jamana de on la fata. Mais ni bela. Gwakulu saba. Présidence. Gouvernement, CNT, ni beka laini fen kelen drone, transition kanya, ka di Maliens kuma fula foite ni kofe. Ayo. Ni shi damana kunklena te, kunklena kele, gouvernement, CNT, présidency, bara kelen jumbe, ka Maliens lafia, ka jamana bara kononana. Aywa ningali kelen ka kuma kuncɛno yala est-ce que menace ani babralen ni kuma ba fɔ ali katara yini kibe ma yɛrɛ se tribunal la ko ɲɛsi assemblée CNT maaw ma est-ce que u bɛ se ka maa ka baarakɛcogo yɛlɛma wa bon comme ne m'o ye fɔlɔ ne to kalama ma deli ka o papier ye n tɛ se ka n da don la mais ce qui est sûr bɛɛ ka bila i kunkolo la ni bagabagali tun bɛ mɔgɔ siran ɲama sɔrɔ asi bɛ fanga bila ou bien ni bawali kun bɛ mɔgɔ siran ɲama sɔrɔ gouvernement cira dɛ ni bawali kun bɛ mɔgɔ ɲama sɔrɔ hali CNT donc olu fɛn ninnu olu ye ko wɛrɛw ye quoi ne bɛ min fɔ maliyɛn ɲɛna dɔrɔn mun ka gɛlɛn c'est-à-dire an kana fili an ka objectif ma quoi l'objectif aujourd'hui jugu kelen min bɛ maliyɛn yan o ye an yɛrɛ maliyɛn ye jugu min bɛ Mali la o ye maliyɛn yɛrɛ awɔ jugu fila tɛ Mali la hali an bɛ Faransi min fɔ Faransi tɛ Mali jugu ye Maliyɛn yɛrɛ de ye Mali jugu ye sabula ale de bɛ fara dɔ kan ka dɔ kɛlɛ Mali kɛlɛ mais Faransi tɛ k'an kɛlɛ n'a ma don Maliyɛn dɔ la an bɛ taba mun na regarde anw de ye nin révolution daminɛ mais Burkina ma taa k'an to nin yan Burkina taara k'an to parce que Burkina bɛɛ b'u ka jamana de fɛ olu ka hakilina ye u ka jamana ka jɔ ye Niger o y'a daminɛ an kɔfɛ o taara k'an to anw minnu y'a daminɛ anw de bɛ k'an sen cɛ sisan alors que hakilina in daminɛna anw ka président de la anw ka président de commencera ka farafinna libérali baara daminɛ maintenant o yɛrɛ yanni an k'o dɛmɛ an bɛ k'o sen cɛ ka bɔ a kɔrɔ k'a kɛ i n'a fɔ ko bɛ ka kɛ o de ye alors que a bɛ ka kɛ Mali de don dɔ la b'a sɔrɔ Asimi bɛ sa a tɛ yan ni Fɔnba bɛ sa ne tɛ kɛ yan Ala ka n'o cɛ yan Amina arabi mais a mana kɛ cogo cogo don dɔ la an tɛ kɛ yan donc kɔrɔ baara in bɛ kɛ jamana de kama mais Maliyɛn de bɛ Maliyɛn sen cɛ ka bɔ a kɔrɔ ale ka sɔrɔ kama ou bien ale ka fɛngɛ kama kosɛbɛ sinon bagabagali an tɛmɛn'o kan c'est-à-dire n'i ye nin kɛlɛ modèle daminɛ i b'a bila i kunna ko nin kɛlɛ modèle a tɛ taa gɛlɛya de kɔ a tɛ taa tɔgɔ tiɲɛ kɔ a tɛ taa fanɛni banɛni kɔ a tɛ taa yebali fɔ kɔ a tɛ taa ɲɛngoya kɔ a tɛ taa asidiya kɔ i bɛ don a la o de la ne yɛrɛ somɔgɔw bɛ tile ka fɔ ne i yɛrɛ taara i yɛrɛ bila nin na dɔw b'i fa neni dɔw b'i ba neni ala i t'i da de wa i tɛ nin kuma in kɛ tan wa an donna a la o kan n'i ye maa o maa ye k'i fa n'i ba neni kɔrɔ k'a kariyalen don k'a yɛrɛ fa n'a ba neni kosɛbɛ siga t'o la n'i ye maa o maa kariyalen ka taa nkalon tigɛ ka da i la kɔrɔ k'a bɛ nkalon da a yɛrɛ la ayiwa o kɔni o de maintenant jamana de tɛ jɔ fo dɔw de ka sɔn olu ka neni dɔw de bɛ sɔn kumajugu ka f'u ma dɔw de bɛ jɛ olu ka saboter dɔw de bɛ jɛ ka fɛn bɛɛ fɔ i bɛ tilen i b'i ka baara kɛ ko kojugu tɛ bɔ dugu la ten gansan voilà donc la détermination là o tɛ changer quoi o tɛ changer mais an na ni détermination tɛ an bɛ na mun de la Pape i b'a kalama bi donc foyi tɛ fɔma yɛlɛma ko transition fɔma tɛ dɛ an bɛɛ c'est-à-dire foyi mɔgɔ ma mun faamuya transition in baara bilayi n'a bɛ maa min kɔnɔ ko lafiya b'a la lafiya t'a la dɛ wallahi anw tɔɲɔlen bɛ ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kan wallahi Pape n'i se kɛ ne Fɔnba ye bi transition a bɛ ban bi an ka nin ta wallahi ala wa n'i taara Asimi ɲininka bi a b'a f'i ɲɛna a ka ban bi an ka nin ta kosɛbɛ mais problème ye min ye an t'a tu jamana de to yen dɔw k'a tiɲɛ quoi o tɛ bɛn parce que n'a kɛra a bɛ k'an kɔ de la wallahi anw tɛ yen ko fanga ka d'an ye dɛ ayi an tɛ fɛnɛ ka ni fanga yɛrɛ kasa cilen b'anw nun na quoi
tellement que kuma ka ca tere malien de ka dogo min b'a yɛrɛ ka jamana fɛ c'est e bɛ fɛn mun kɛ ko bɛ bɛɛ lafiya mɔgɔw t'u lafiya da ye dɛ mais karisa min bɛ ka nin kɛ dun donc c'est-à-dire c'est très difficile i b'a dɔn k'an fɛn fɛn filɛ an bɛɛ tɔɔrɔlen don bɛɛ de tɔɔrɔlen don ça a bɛ mɔgɔ kɔnɔ ja tɛ fɛn in na koyi ayi mais an fɛnɛ t'a bila parce que n'i y'a bila o ye foireya de ye o ye janfan de ye on ne va pas dans une guerre ka marifa fili k'i bɛ boli an tɛ boli on va affronter les ennemis du Mali on va affronter les adversaires on va les affronter i b'a kana an b'i jaabi wa i b'an jɔlen sɔrɔ an tɛ bɔ a nɔ la bouclier non jamais au-delà de ça moi je suis un fils de militaire sarasu joli de bɛ ne la n tɛ siran yɛrɛ dɔn fɛn min don n bɛ siran fɛn fɛn ala kana taa n bila ka ko kɛ mun bɛ lebu sen yɛrɛ ma n bɛ siran o de n b'a ɲini ala fɛ ala kana n bila ka taa ko kɛ mun bɛ lebu sen yɛrɛ ma an bɛ ala deli o la donc c'est pour dire tout simplement que an ka bɛɛ ka jɛ ka don da kelen fɛ n bɛ segin a kan an bɛ dugawu kɛ gouvernement ɲɛ ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ ma n bɛ ministres bɛɛ fo parce que papier a kana kɛ mɔgɔ kɔnɔ ko an bɛ CNT la k'an ni ministre bɛ ɲɔgɔn contrôle la dɛ ayi non mais an bɛ ɲɔgɔn jate minɛ baara kɛcogo ɲuman ka contrôler bɛɛ bɛ k'i ka baara kɛ baara kɛcogo la y'a kɛcogo ye donc o la je salue madame la ministre de la santé n b'a fo Bajalo wallahi n bɛ segin ka tila k'a fo parce que an bɛ ka baara mun kɛ an ye ɲɔgɔn faamuya kɔnɔ wa baara in bɛ ka taa taabolo fɛ ala k'a ɲaga wa an bɛ Mali ministre so bɛɛ fo n bɛ segin a kan ka CNT maa bɛɛ kelen kelen fo k'a fɔ an bɛ baara mun na c'est-à-dire u bɛ mun da anw yɛrɛ kan a dɔw la fo a bɛ kɛ anw yɛrɛ kɔnɔ ko est-ce que an bɛ ka faso de ka baara kɛ wala i bɛ yɛrɛ ɲininka ko est-ce que faso baara don wa faamuyabaliya de fɔ kuma min fɔ n bɛ segin o kuma kelen kan maliyɛnw k'a faamuya ko anw minnu bɛ fanga la k'an tɔɲɔlen don walayi an tɔɲɔlen don fasoden jugu fɛ an tɔɲɔlen don Mali jugu fɛ mais o t'a to k'an b'a bila o t'a to k'an b'an kɔ don a la an b'a kɛ mais o k'a faamuya ko i ka to fanga la k'o ye n'a ka di ye k'anw ta ye man di koyi parce que an bɛ ka on est en train de nous sacrifier an bɛ k'an nin de di hali o dɔw la yɛrɛ a tɛ dɔ ye donc maliyɛn bɛɛ k'a faamuya k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ kɛlɛ in na sinon papier n'a y'a sɔrɔ ko dɔw don ni Mali ka di bi cɛ a da ka d'an bɛɛ la sa n'a y'a sɔrɔ ko Mali ja de don ko Mali in ka di fɛn bɛɛ bɛ yen an bɛ k'an yɛrɛ lafiya a man di jɔn ye i ka lafiya a ka di jɔn ye don o don ko f'i ka taa ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ k'i dɔgɔya a ka di jɔn ye don o don e k'a fɔ ko sini ko n b'a kɛ cogo di mais anw fɛn fɛn bɛ fanga in kɔnɔ taa jateminɛ kɛ même Ablaye Mayiga le ministre de la décentralisation a lajɛ bi a lajɛ c'est-à-dire bɛɛ de nin tɔɔrɔlen don donc an bɛ fɛ fasodenw k'a dɔn jɔyɔrɔ min b'u la o jɔyɔrɔ kelen bɛ anw na a ka d'anw ye de a bɛ olu bɛ lafiya cogo min na an bɛ k'o de kɛ donc ni o faamuyana baara bɛ ɲa parce que mun ka jugu n bɛ jamanadenw sago kɛ o de bɛ sɛgɛn o de bɛ k'anw sɛgɛn dɛ parce que anw ko min ka di maliyɛnw ye o de bɛ kɛ donc n'i y'o kɛ i bɛ sɛgɛn dɛ mais dɔw tun bɛ mɔgɔ wɛrɛw de ta kɛ donc k'a fɔ halisa an ka ɲɔgɔn nɔgɔ kun wa an ka bila an kunkolo la Pape, quand tu es venu dans un ni dara koko la i bɛna problème de sɔrɔ ni problème tɛ yen nakun t'i la wa n'i ye problème sɔrɔ i kan k'o résoudre de et on va résoudre ces problèmes donc n bɛ aw bɛɛ fo a diyara n ye halisa ka yafa deli bɛɛ fɛ mɔgɔw k'a bila u kunkolo la jamana an bɛ jamana bɛɛ la an bɛ bɛɛ barika da an ka bolo ci ɲɔgɔn ma halisa walahi n'an bolo ɲɔgɔn ma Mali bɛ ja wa o kelen bɛ se o kan dɛ n'an bolo ci ɲɔgɔn ma jamana bɛ ja mais n'an bɛ ɲɔgɔn senkɔrɔma cɛ a bɛ k'an denw na dɛ wa a bɛ k'an kɔ fɛnɛ na donc hakɛto bɛ nin na salala